Sama mone bi malion jorona kunu hamina kodo. Odela sama mone ma fen faraka wari chili musaka ka. Wa aka nogoni mali wari chisiro be. Amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika. Ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni. Awa sani ke ni sama mone application yi. Awe wari soro aka compte bonisi la. Kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela. Naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani were ke na ye walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedana ya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyamogo ya ko fenfen ajora joro la ka nisoja mogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne na kaba o mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service jenwa nkele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw ka na aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira.
Identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Fala ye an b'i fo n'Ala sɔnna a ma su in na an ni Seku Mariko n'u b'a wele ko Buguni Dangelen an n'ale ka ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ a yɛrɛ bɛ sira la ka nale a ma se yan fɔlɔ. Jɛkulu min sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ wajulikɛlaw tɔgɔ la o tɔn o ɲɛmaaba ye ale ye. Fala ye sini o ye marisi kalo tile 22 ye. Marisi kalo tile 22 ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ démocratie kɛlɛ nali la an ka jamana kɔnɔ. I ye vendredi noir ko mɛn yan. O kɛra le 22 mars de. Madame Si Kayatu So ninnu de anw baw labɔ Balabugu ka pɔn tigɛ ka na n'u ye. Olu nana se INPS yɔrɔ la dɔrɔn u ye mugu ci u la yen. O ye vendredi noir. I ɲɛ bɛ musokɔrɔba in bolo kɔrɔtalen n'a den kɔrɔ dɛ. Voilà. Tableau min b'a la Ismaël Jabate an ka ɲɛgɛnkɛlaba an ka cɛkɔrɔba ale de tableau in dessin min ye vendredi noir ye a don ma nɔgɔya Bamakɔ dɛ Fala ye. A don an Balabugukaw da tun b'an ye sunɔgɔ kisɛ taara don fo an ka duw kɔnɔna na. Nka ne ɲɛ bɛ min na Fala ye a bɛ n'a fɔ sisan sama-samali bɛ an ka jamana kɔnɔ tuma bɛɛ politiki kunda. Démocratie nabaw minnu y'a kɛlɛ kɛ ani maa minnu bɛ yen n'olu tun ye Musa Sanga mɔgɔw ye a fɔnkɔɲɔgɔnkɔw bɛ ka caya. Bɛɛ bɛ k'a sɛbɛn k'a sɛbɛn ka ci ka fan fɛ. Jamanadenw yɛrɛ dun ɲɛ bɛ ko in bɛɛ lajɛlen tiɲɛna kɛnɛ kan. Su in na an tɛna an da don a la parce que sini an nana essayer ka kuma o kan pour que ka dɔ ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna nka an bɛ mɔgɔw hakili lajigin dɔrɔn k'a fɔ ko o y'o ye. Nka halisa n'a kɔni bɛ ɲɛ an ka bɔ aw ye nin kɛ anw ye nin kɛ la an ka jamana in yɛrɛ jɔ ten sa. Wagati dɔ kuma sera bɛɛ y'i ka fili dɔ kɛ wagati dɔ la. Bɛɛ ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ wagati dɔ la. Fala ne bɛ tilen k'a fɔ e ni Keba ɲɛna n ko Mali conférence nationale de senfɛ sɔrɔdasiw yɛrɛ de ye yafa deli jamanadenw fɛ ka kɛ ni waleya minnu n'u y'o kɛ ye. Nin fana ɲinan fana nin transition in na politiki mɔgɔ de fana kan ka yafa deli jamanadenw fɛ sabula olu fana ye samara mara. Ɲamana tulo b'a la mɔgɔ dɔw la ko mɔgɔ b'a fɔ ko jamana ma jɔli ma daminɛ yanni san 30 cɛ ko ka to ka san 30 fɔ. Tiɲɛ don mɔgɔ bɛ san 30 fɔ parce que o bɛ mɔgɔ hakilina na sisan mɔgɔ minnu bɛ yen bi n'olu kɔrɔbayalen don bi olu b'o de dɔn. Mais mun kɛra Musa tile la mɔgɔ minnu fana y'o degun kɛ o kɛra anw minnu dɔw ɲɛna an fana b'a dɔn k'a fɔ ko degun tun bɛ yen. Fɛn caman kɛra minnu tun man ɲi mais démocratie kun kan ka sira minnu ta ka fɛn minnu ɲɛ sinsin. Fala hali a ka dan mɔgɔw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ aw yɛrɛ jɛra ka tɔn minnu sigi o sariyaw labatoli est ce que o ye mɔgɔ nɔ ye. Aw ko ko dɔ ye ko dɔ kɛ o ye mɔgɔ dɔw su don yɔrɔ dɔw la jamana in kɔnɔ olu somɔgɔw sigilen don hali bi o su don yɔrɔ ma dɔn. A bɛ komi sisan n'i ye M5 mɔgɔw fana lajɛ i bɛ jigin u la kosɛbɛ parce que minnu ye kɛlɛ kɛ n'u sara olu yɛrɛ nana fanga sɔrɔ u ma se ka fosi kɛ olu ye. Hali k'u ɲɛji susa dɔɔni ka fɛn dɔ kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu sara minnu joginnen don bi Seru Dumbuya n'a ka mɔgɔ ninnu filɛ nin ye maɲumako dan don maa jumɛn sera ka fɛn k'u ye maa si banabagatɔ ninnu bɛ hali bi maa minnu bɛ degun kɔnɔ na u bɛ yen. Donc n'an bɛ fɛ jamana ka jɔ an ka bɔ ɲɔgɔn jalaki la an ka tiɲɛ dɔw lajɛ an ka se ka siraw minɛ n'o tɛ don o don anw ka fanga tun bɛ waati min ni ne kun ka ɲi min ka ɲi min man ɲi bi jamanadenw a bɛ komi aw ka warisarako in minnu k'o t'a la u n'u ka tiɲɛ don minnu k'o b'a la u n'u ka tiɲɛ don ko yɛrɛ tiɲɛ fana o fana bɛ sen na. Donc an k'a lajɛ min bɛ se ka kɛ ka ɲɛ bi an ka t'o sira fɛ n'o tɛ don o don anw jo don ninnu ye nin kɛ tan a kuma ka ca dɛ bamananw ko ten ni bɛɛ tora i gɛnfɛn bolo dɔ ta bɛ taa n'i ye dɛ. Fala ye an y'a ye k'a fɔ fana min y'ale warisarako in ye
kulukorokaw olu ka gouverneur ye ale wulila k'i jɔ a ye wele bila bɛɛ ma c'est à dire tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara de ka ca min ye dugudenw ye u welela ka na maa minnu bɛ ko in ɲɛdɔn olu welela ka na n'o ye jɛkulu fila in ye maa minnu fana bɛ yen keba ni na kɛ dugutigi na ka i t'a lajɛ maa minnu fana bɛ yen ni olu fana ye a baara kɛ n'a tɔnɔ kan ka se yɔrɔ min na olu fana bɛɛ lajɛlen lamɛn min ye gouverneur kɔni ka min diyara ne ye o ye maaw ka to yen n'u miirinaw ye minnu ko k'u b'a la u ka t'u ka baara fɛ minnu ko k'u t'a la u ka bonya n'u hakilina n'u ka miirina ye jamana bɛ nafa min sɔrɔ a la u ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye maaw k'u ta n'u bila dɔn bɛɛ lajɛlen ka bonya i ka hakɛ kɔnɔna na kɛnɛ ka ɲi fana dugudenw nana ka na kuma fɛla minnu b'u la k'u mina u banna u y'o fɔ dimi kun dɔnna funu kun dɔnna maaw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na baro in kun sigi kun bɛ gouverneur fɛ pour que mɔgɔw ka se k'a faamu parce que ko mana kɛ cogo o cogo n'a ma ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw t'a faamu danabaliya min bɛ yen n'o ye ko in yɛrɛ jubaju yɛrɛ ye o ka ɲɛfɔ fana mɔgɔw ka o fana dɔn mun de bɛ ka kɛ fɛn caman de bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ bi ni mɔgɔw yɛrɛ tɛ a ko dɔw dɔn parce que degun ye ni gɛlɛya yɛrɛ min bɛ yen bi o ye ka danaya de dɔgɔya ye yaasa u ka se ka sinsin minnu ye mara ɲɛmɔgɔw ye f'olu fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la waleya dɔw kɛra ka tɛmɛ olu ti bɛn mɛ bi u ka lakɔlɔsi u ka latile faamaw yɛrɛ ka se ka kɛ misali ɲuman ye yaasa dugudenw ka da min ye gouverneur kɔni ye ale keleman na orange mɔgɔw tun bɛ yen mouvement littéral mɔgɔw tun bɛ yen maa wɛrɛw fana tun bɛ yen minnu bɛ yen ni olu bɛ ko in bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi jamanadenw ni dugudenw ka tɔnw tun bɛ yen ale kulukoro kelen in kɔnɔna na fana fɛɛrɛ mun sigira sen kan sanuko ta nasira fɛ fana min ye gouverneur ye a ye barokow fana kan pour que ka se k'o faamuya fala ye an y'a mɛn k'a fɔ ko min ye Makiba ye ale ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan fɛɛrɛ min n'o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sunkalo kɔnɔna na ka bato kɛ an bɛ taa an b'o lajɛ min ye Ibrahim Jawara ye ale tun b'o ko kɛnɛ kan an tulomada k'an ɲɛmada o ko fɛ. An balima asilamɛw asalamu alaikum an tun b'a la ka donba min kɔnɔ o de sera bi jumadoyaba in na le 21 mars 2025 Union des jeunes musulmans du Mali Al-Ittihad Al-Watani li Shabab al-Muslim fi Mali Mali silamɛ denmisɛnw ka tɔnba n'a ɲɛmɔgɔba ye Sheikh Muhammad Makiba olu ye dɔgɔkun kelen ta k'o dɔgɔkun tɔgɔ da ko kuranɛ ka dɔgɔkun an balima silamɛw ka kuranɛ kalan kominiw bɛɛ la région bɛɛ la alhamdulilayi k'a jigin bisa jumadoyaba in na bi tileka in na ka t'o fatiyaba ta Bamakɔ misiriba la alhamdulilayi rabil alamin an balima silamɛw nin kɛnɛ in kan sa Sheikh Muhammad Makiba a n'a ka jama dafalen an y'u ye misiriba la an balima silamɛw ka na kuranɛ k'a kalan k'a fatiya ta ka duwawu ta Mali ala ka Mali kisi ala ka Mali sabati ala ka Mali banba o tɛmɛnen kɔfɛ maa o maa de bɛ yen k'a fɔ n'o wulila ka taa nin kɛnɛ in kan ka duwawu kɛ bɛɛ ye ala ka bɛɛ hamina nɔgɔya alhamdulilayi rabil alamin ارزقنا فضل من كراه معديا حقه مع الاعداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعاده والبشاره والامان an balima silamɛw an y'a fɔ aw ye Union nationale des jeunes musulmans du Mali Al-Ittihad Al-Watani li Shabab al-Muslim fi Mali ale ye fédération ba ye silamɛtɔn caman de b'a kɔnɔ Mali kɔnɔ cogoya min na k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka silamɛya dɛmɛ cogoya min na bɛɛ ni kelenya o ka se ka sabati Mali kɔnɔ a sigi waati mɛnna k'a ɲɛmɔgɔya ta ka di Sheikh Muhammad Makiba an balima silamɛw nin kɛnɛ kan sa diinɛ minisiri Dr Mahamadu Kɔnɛ an y'a ye kɛnɛ kan alhamdulilayi rabil alamin bi an ka général d'armée tɔgɔra Asimi Goïta an bɛ misiriba kɔnɔ yan IJUMA n'o ye Union nationale des jeunes musulmans du Mali san o san ale bɛ labɛn min kɛ sunkalo kɔnɔna na ka bɛn bataille Badiri ma ou bien conquête de Maka ma ɲinata bɛnna conquête de Maka ma ni o y'a ta k'o 18nan ye an nana o kɛnɛ kan ka na dugawu kɛ jamana ye ala ka jamana bɔsi ala ka jamana basigi ka n'a ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye général d'armée Asimi Goïta ye a bɛ ka laɲini mun kɛ maliyɛnw ye depuis salon bɛɛ ɲɛ b'a la n'o ye sunkalo solidarité ye Mali région bɛɛ lajɛlen na ka hinɛ fantanw na ka mɔgɔw sun tigɛ ka ko caman kɛ mɔgɔw ye an y'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ an na ye ka sababu ɲumanw kɛ an ye jamana fana bɛ taabolo min kɔnɔna na sisan jamanaden bɛɛ kan ka jamana faamuya kɔnɔna na ka tugu jamana kɔ bɛɛ kan ka faamuya k'a fɔ jamana t'a fɛ ka jamanadenw tɔɔrɔ inshallah maliyɛnw ye mɔgɔ ye mun ye mɔgɔba ye u bɛ faamuyali kɛ maliyɛn bɛ bonya fɛ maliyɛn bɛ a fɛ ale ka bonya maliyɛn b'a fɛ ale ka tɔbɔtɔ maliyɛn bɛ mɔgɔba ye an bolo maliyɛn den t'an bolo ala ka hɛrɛ kɛ an ni maliyɛnw ka sababu ɲuman kɛ inshallah an bɛ yan maliyɛnw de kama maliyɛnw sago de bɛ kɛ inshallah an balimaw san o san IJUMA nin kuranɛ jigiba in a b'a kɛ don fila sunkalo kɔnɔ soit a b'a kɛ sunkalo tile 17 n'o ye baduru kɛlɛ don ye
walima songolo tile mugan fatuma kan a b'o dɔla kelen ta ka ni kuranɛjigiba in labɛn ka taa kɛ fana bamako misiriba la cogoya min na k'a yira silamɛw la an bɛɛ ye kelen an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ sheikh muhamadu makiba a tun bɛ kɛnɛ kan nka a y'a fosi ka bɔ nin bonya bɛɛ la k'a bɛɛ di misiriba mɔgɔw ma alhamdulilahi rabbil alamin. ala ka mina jaru ma ka mina nga jamana ma ka mina nga dembe ma ka jamana batike ka kulu suma ka yala ka berejele kana ba be fo ami dugo di misirba ma la dala ko be bulu bulu amata mo jogo kele fi okay o kuma me do ke ya bi u ye do min do jamana yi ala ka mine mali jamana ala ka sabati ala ka bamba ala ka jidi mali transition ala ka sabati ala ka jidi aya fo kuma kono kero chaman babe makbani ay dara bulu nga sanwosa u be misirba de kerengere kana kɛya o bɛ badiri kɛya o bɛ fatu maka kɛya misiriba mɔgɔw ko k'u k'aw fo k'aw barikada ka waliɲuman dɔn ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ka bɛn dɔ jamana kɔnɔ fatu maka kɛra cogo min ni yafa kɛra ala kɛra yafara ala ka yafa an bɛɛ ma ala k'a to an yɛrɛ bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma. an ka ɲɛmɔgɔba general d'armée an b'a fo ni ka waliɲuman dɔn Asimi Goita a bɛ baara min na ala k'a ɲɛ a bolo ala k'a sabata a bolo ka sɔrɔsiw bɛɛ fo k'u waliɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka se d'u ma ka mali sabati k'a banban k'a jidi. aw balimakɛ do Ibrahim Jawara wasalamu alaikum. ayiwa Jawara min fo k'i waleɲuman dɔn min ye nin seliko ɲuman in na kuma tɛ dugawu kɔni jamana in mago b'a la nin kosɛbɛ bɛɛ b'a dɔn fana k'a fɔ nin waati in na min ye misiriba ye fala ye manden den ma olu kɔni ye baaraba kɛ bɛɛ lajɛlen y'a ye dɔgɔkun tɛmɛnen olu sera sa ka se ka min ye baara ye k'ale sigi sen kelen kan nin waati in na an bɛ a dɔn n'a sɔrɔ an ka ayiwa d'accord fala an bɛ t'e fan fɛ an b'an ka invité ale ladon n'o ye Seku Mariko ye n'o b'a wele ko Buguni Dangele. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier i sago bɛɛ lajɛlen na don na nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. a wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen don dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musakako ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ. ngonga o y'a kɛ cogo ye. dugutigi nin gɛlɛya waati in na o bɛ sɔrɔ. dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa. o tɛ baasi ye. n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pɔnpe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bi so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ
an bɛ son kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ 1 min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya. An cɛ. Musokuntigi jɔn ye wele Sitan de wele la. Bi m'an wele n'i tura Sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. Dugutigi Sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. Ba Sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. Dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. Nɔn tɛ Sitan tɛ kalabanci ye. Nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. Ba Sunkalo e filila dɛ nka bɛ bila faso ka kɛsu de kɔnɔ. Ba Sunkalo ni gɛlɛya bɛ jamana kan a bɛ ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. O ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. A b'an ni mun cɛ. Nin hutigɛ ma. Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. Ba Sunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bɛ di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. Ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. Ba Sunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. A faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. Malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na Mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye. Filɛbagaw ni an lamɛnbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na sa bi su in na ani Mali silamɛ diinɛw minnu sigilen don wajuliko kunna an ka jamana kɔnɔ olu ka tɔn ɲɛmaaba n'o o ye Seku Marigo ye bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Buguni Dangele an n'ale de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ su in na min ye Marigo kɛ a sera an ka kɛnɛ kɔnɔ ka ban président i ni su i nana an ka wele jaabi a diyara n ye i bisimila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ما في علم الله صلاة دائمة بالتمام ملك الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيوة إيه bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ an bɛ se k'a dɔn tɔn in yɛrɛ nana cogo di wa ni y'aw ka tɔn ye n'o ye wajulukɛlaw ka tɔn ye. Alhamdulillah an bɛ foli lase Kasim i yɛrɛ ma ka sɔli kɛ alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka foli lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma an filɛbagaw ani minnu bɛ ka an lajɛ internetiw sanfɛ an bɛ foli se olu ma ka foli ɲɛsin an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ani silamɛtɔn fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ an b'a bɛɛ fo. Alhamdulillah Kasimu n'i y'a ye an ye wajulikɛlaw ka tɔn wajulikɛlaw yɛrɛ ye jɔn yɛrɛ ye fɔlɔ n'i ko ko wajulikɛlaw ye jamana kɔnɔ jamana siniɲɛsigi dɔ de ye mais alhamdulillah jɛkuluba min ni anw ye o fara ɲɔgɔn kan pour que ka wajulikɛlaw fara ɲɔgɔn kan ka wajulu bɛ se ka encadrer cogoya min na ka bɛn ni jamana yɛrɛ ka kɛcogoya ye an ɲɛ b'a la k'a fɔ wajulu tun b'a fɛ ka tiɲɛ donc o de kama an nana ni hakilina ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan pour que wajulu bɛ se ka encadrer cogoya min na wajulu ni wajulu basigila jamana kɔnɔ jamana yɛrɛ bɛ basigi o de kama ni hakilina nana n'an ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan jamakulu caman b'a kɔnɔ alimamuw b'a kɔnɔ i n'a fɔ a tɔgɔ di kalanyɔrɔtigiw b'a kɔnɔ récépissé-tigiw farala ɲɔgɔn kan a kɔnɔna la fiqhu dɔnbagaw hadisa dɔnbagaw ani minnu bɛ balaka dɔn olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ n'an ma farati wajulu bɛ ka kɛ problème ye ka wajulu encadrer ni o kɛra a ka ca Ala fɛ jamana yɛrɛ silamɛya a bɛ se ka nafa bɛ se ka sɔrɔ a la don nataw la o de kama
an sigila ka hakili jagabɔ kɛ fa an kɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan pour que ka wajulu bila sira kelen kɔnɔ sira min bɛ yen nɔ n'o ye jamana siniɲɛsigi silamɛya yɛrɛ bɛ se ka tɔgɔ di silamɛya yɛrɛ bɛ se ka sinsin cogoya min na don natɔ la an bɛ se ka waso ni silamɛya don min na o de ye nin hakilina y'a to an farala ɲɔgɔn kan fɔlɔ Kassim. Ayiwa Buguni Dangele an b'a dɔn k'a fɔ min ye fara ɲɔgɔn kan o man gɛlɛn o ye maa caman hakilina ye kuma tɛ ni baara min ni a sigilen don sen kan n'o ye ka maaw bilasira ka maaw kalan ka diinɛ f'u ye ka Ala ta f'u ye ka kira ta f'u ye nka an y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na maa caman bɛ yen olu ka wajulu yɛrɛ kɛcogo o bɛ degun yɛrɛ ta ka se hali silamɛ diinɛ yɛrɛ ma yalama maa minnu b'olu waleya ninnu na an n'olu bɛɛ de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa u ka se ka bɔ o la wa mɔgɔ damadɔ fana de sigilen nin tana ta ka nin waleya nin tɔ in sigi sen kan. Non alhamdulilayi sadi ke mɔgɔ damadama tɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛ i n'a fɔ an y'a fɔ n ka organisation bɛɛ fara ɲɔgɔn kan taabolo bɛɛ b'a la taabolo fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ni ko i bɛ ka kuma ni silamɛya tɔgɔ ye sufiw bɛ o la sunamɔgɔw b'a la an balima wahabiyaw b'a la tɔrikatigiw b'a la tijaniyaw b'a la sadi mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ k'e kɔni ye ala mɔgɔ de ye jamana kɔnɔ a bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka a bɛɛ bɛ nin tɔn kɔnɔna de la a ma kunfɛ baara ma kɛ donc an ye fara ɲɔgɔn kan kɛ pour que an ɲɛma la wajulu bɛ ka tiɲɛ n'an ma fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn wajulu bɛ ka bɔ fɛn kɔnɔ a tɔ bɛ ka kɛ ɲɔgɔn faneni ni ɲɔgɔn baneni donc alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kira yɛrɛ ma ci n'o ye kira yɛrɛ cira ni min ye o b'a fɛ ka dabila donc kira ci kun an ɲɛma la mɔgɔw bɛ ka bɔ kadiri kɔnɔna de bi la bi bon n'i y'a wajulu yɛrɛ de ta k'a lajɛ wajulu n'a bila minɛn kɔnɔ Kassim i b'a ye bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ a la wajulukɛlaw bɛ nafa sɔrɔ a la jamana yɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ a la anw de kama anw wulila n ko n'an ma fara ɲɔgɔn kan n'a tɛmɛna nin kan dɔrɔn silamɛya yɛrɛ bɛ tunu a tɔ de bɛ to a tɔgɔ de ye. Mais n'i ye nin tɔn sugu sigi kuma tɛ waati min na wajulu yɛrɛ kɛlen don degun ye mɔgɔw bolo parce que fɛn caman bɛ yen bi mɔgɔ b'olu ye bɔlɔlɔ sira fɛ i b'a dɔn o de maa caman b'o de sanfɛ kuma tɛ kuma minnu bɛ fɔ ani ko minnu bɛ kɛ aw bɛna mun sigi sen kan yaasa mɔgɔw ka segin wajulu ma an bɛ ayibulu jilen ninnu dɔn ni wajulu minnu ye an ye wajulukɛla minnu ye ka tɛmɛ an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ kalapo ninnu n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka kɛ cogo di bi mun fɛɛrɛ b'aw bolo n'o sigira sen kan ni bɛɛ bɛ se k'a ta association ka dabada ma. Bon alhamdulilayi rabbil alamin parce que association yɛrɛ fɔlɔ n'i y'a yɛrɛ k'i kɛ association ye fɔlɔ f'a ka taa sɔrɔ fana i bɛ jamana dɔ de kɔnɔ donc i bɛ jamana min kɔnɔ o jamana yɛrɛ sariya papier n'o ye récépissé i b'a ɲini fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'e ko k'i ye association f'a ka taa sɔrɔ récépissé b'i bolo récépissé min bɛ kuma kunfɛ kuma tɛ jamana faama mun ye récépissé min di aw ma i yamaruya i kɛ kuma i k'i bɔ kari kɔnɔ kumaw la i k'i bɔ ɲɔgɔn faneni ni ɲɔgɔn baneni na ni récépissé f'a k'i kuma ni récépissé parce que récépissé bɛ règlement de ye statut ni règlement bɛ récépissé la donc o de kama an nana ye an ye récépissé ɲini fɔlɔ ka récépissé ɲini faamaw fɛ alhamdulilayi faamaw ye récépissé d'aw ma ka kɛ national ye commune yɛrɛ dɔrɔn Mali bɛɛ de don ka kɛ jamiya yɛrɛ tɔgɔ da la jamiyatu dini nasi'atu lil wa'izina fi Mali l'association des prêcheurs du Mali c'est à dire que o fara ɲɔgɔn kan tɔn min bɛ yen o ti ɲa taabolo ko t'o la quoi an mago bɛ bɛɛ de la n'i ye mɔgɔw wele dɔrɔn jamiya yɛrɛ bɛ mɔgɔw bɛn de fɔ n'i yɛrɛ an ka tɔn ta k'a lajɛ tɔn yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan de fɔ bon fara ɲɔgɔn kan de diinɛ yɛrɛ ko k'an kɛ fara ɲɔgɔn kan n'an ma fara ɲɔgɔn kan an bɛ ka kuma silamɛya yɛrɛ min tɔ alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a cira de ka mɔgɔw wele de ka na wajulu kɛcogo ɲuman de ma a ma mɔgɔ si diyagoya la ikra fi din karabali tɛ ala ka diinɛ la faamuyaw bɛ se ka ɲɔgɔn jɛ ne y'a faamuya ta nin y'a faamuya ta sinon ne bolo diinɛ ye bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama o de kama anw ye courage sɔrɔ vraiment ko an y'an ka diinɛ kununlama lajɛ ka bilama lajɛ n'an ma fara ɲɔgɔn kan a tɔ de bɛna kɛ ko dɔ de b'an bolo an bɛ ka kuma diinɛ min tɔgɔ la k'a sɔrɔ o diinɛ yɛrɛ an tɛ k'o baara de kɛ o de kama an ye a ɲini jamana faamaw fɛ ni association min sigilen filɛ nin ye a sigilen don Mali wajulikɛla bɛɛ de tɔgɔ la
dayɛlɛlen don bɛɛ kina pour que an kɛ wajulu bila a kɛcogo ɲuman kɔnɔ o de fana ka ɲi o b'a to silamɛya bɛ taa ɲɛfɛ o yɛrɛ jamana yɛrɛ fana mako de bɛ o de la. mɛ ni aw ye tɔn in sigi i b'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a fɔ fana ni mɔgɔ minnu i ye jateminɛ kɛ bi surtout bɔlɔlɔ sira ninnu fɛ i bɛ mɔgɔ sugu bɛɛ bɛɛ bɛ wajulu la aw ka tɔn min na mun de sigi sen kan pour que k'a fɔ nin de ye wajulu taabolo ye Mali jamana kɔnɔ maa kan ka bɔ nin kɔnɔ bɛɛ kan ka taa nin kɔnɔ n'i y'anw ka tɔnden ye i bɛ wajulu kɛ tan i b'a kɛ tan i b'a kɛ tan i man ka nin da in sago. Bon alhamdulilahi rabbil alamin an y'o de fɔ an b'o baaraw de la mais anw ti mɔgɔ karaba parce que jamana faamaw sigilen de o kama an bɛ baara kɛ ni sati an'an ka règlement de ye mais an kɔni bɛ weleli da an ye weleli dalaw de ye an bɛ mɔgɔw wele ka na wajulu kɛcogo ɲuman ma ni basigi ye ni kodɔn ye min ma kɛ ni kɛlɛ ye min ma kɛ ni bereta ye min ma kɛ ni fɔnkɔɲɔgɔnka ye parce que n'i y'a ta k'a lajɛ Kasimu problème ba fɛn bɛɛ m'an ka jamana kɔnɔ bi wajulu jɔyɔrɔ de b'a la quoi ni wajulu problème ni ye Mali problème yɛrɛ ta diinɛ ko ta k'a lajɛ a problème tila kelen bɛɛ kuma de ye kuma de bɛ adamaden lase fɛn caman ma donc o de kama wajulu kɛra e ti mɔgɔ karaba i yɛrɛ ka wajulu kɛcogo ɲuman o de b'a to mɔgɔw bɛ u ka jugujuguyaw dabila ka tugu wajulikɛlaw ka u bɛ ka fɛn min fɔ parce que u bɛ ka Ala ni kira ta de fɔ wajulu k'i bɔ mɔgɔko la an b'a fɛ ka wajulu k'i bɔ mɔgɔko la karisa y'a don ta karisa y'a bɔ ta nin bɛɛ an k'i wajulu bila Ala ni kira ka minɛn de kɔnɔ. o ye ni mɔgɔ minnu b'aw ka tɔn na dɛ ni minnu bɛ sɔn aw ka sasi n'aw ka règlement aw bɛ se k'a fɔ aw ka tɔndenw ye walima a bɛna na bere in ta k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na mɔgɔw ka se k'a faamuya welewelemada in ka se k'a faamuya wa ou bien aw ka tɔn a bɛna fɔlɔ olu de la. bon an ti fɔlɔ an ka tɔn parce que an bɛ ka weleli kɛ wajulikɛla bɛɛ de tɔgɔ la an bɛ ka weleli kɛ wajulikɛla bɛɛ de tɔgɔ la parce que bureau bɛna sigi Mali fan 14 bɛɛ an bɛna bureau sigi Bamakɔ commune na bureau dɔw yɛrɛ sigila Bamakɔ commune na ni Ala sɔnna a ma an bɛna weleli kɔni da Mali fan 14 bɛɛ la k'a fɔ an bɛ waati min kɔnɔ mɔgɔw k'i jamana yɛrɛ cogoya ma jamana yɛrɛ ka lahala ma bɛɛ k'i kɛ basigi karamɔgɔ ye bɛɛ k'i mɔgɔw wele ka na fɛn ma kira ye min fɔ ani Ala yɛrɛ ye min fɔ Kasimu n'o kɛra kɛlɛ t'o la o n'i y'a ye mankan cayalen de don i ye fɛn kɔrɔ fɔ Ala ka diinɛ la Ala ma min fɔ o de ye mankan cayara parce que mɔgɔ caman tɛ ka Ala fɔ bilen mɔgɔw bɛ ka mɔgɔw wele ka ɲɛsin u yɛrɛ de ma o de kan ka dabila i bɛ mɔgɔw kira ye min fɔ i b'o fɔ mɔgɔw ye Ala ye min fɔ i bɛ ɲɛsin o ma k'o langali mɔgɔw ye mais ni aw bɛn'o kɛ ni sira jumɛn ye aw bɛna wulikajɔ de kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma wa ou bien ni mɔgɔ min ye wajulu kɛ wajulu min tɛ bɛn a b'a fɔ a b'a tigi wele ka kuma a fɛ wa. bon alhamdulilayi silamɛ yɛrɛ de y'o ye parce que n'i y'i balima silamɛ ye fili la i bɛ kuma a fɛ ni kodɔn de ye karisa i bɛ nin min na nin an b'a fɛ i k'i bɔ kana fɔ tan ou bien i kana kɛ nin kɛcogo la taa nin sira nin fɛ o ye anw yɛrɛ ka jɔyɔrɔ dɔ de ye mais n'a sera hakɛya dɔ ma an tɛ bere ta i kɔ an t'i nɛni an t'i jagoya jamana faamaw fana sigilen don o de kama an tɛ faama ye an kɔni ye ka mɔgɔw lawele ka na Ala ni kira de ma mais an t'i karaba an t'i busan ta i kɔ an t'a f'i ɲɛna k'a fɔ jagoya i ye nin fɔ i t'an ka tɔn na ou bien non an t'o kɛ jamana faamaw ka baara de ye parce que ni wajulu bilala a minɛn kɔnɔ jamana ka nafaba de b'a la o ye kelen ye n'i y'a ye a bɛ taa mankan ou bien n'i y'a ye a bɛ taa tɔgɔ di nin yɔrɔ nin na basigi de bɛ yen ni basigi tɛ yen hali an ka seli an'an ka sun a bɛɛ bɛ dabila bon kuma de bɛ na ni fɛn caman ye fo mɔgɔw k'i ɲɔgɔn wele ka na a tɔgɔ di kira ye min fɔ ani Ala ye min fɔ n'i bɔra Ala ni kira ta kɔnɔ ne ma dala k'a fɔ kɔni i bɛ ka mɔgɔw wele ka taa sitana ma sinon i tɛ ka mɔgɔw wele ka taa Ala ka diinɛ ma i kan weleli kan ka mɔgɔw de wele ka na Ala ma ni kira ma ni wajulikɛla dal'o ma walahi fili foyi tɛ kɛ basigi bɛ kɛ jamana kɔnɔ wajulikɛlaw yɛrɛ mɔgɔw bɛ nafa sɔrɔ wajulikɛlaw ka kuma la parce que kuma min bɛna bɔ wajulikɛlaw dɔw ye Ala ni kira de ye. ayiwa nka gɛlɛya min bɛ baara la o ye k'a fɔ bi denmisɛnnin dɔw bɛ yen olu wulilen don k'u jɔ u bɛ bɔlɔlɔ kan u bɛ wajulu kɛ don o don u dun fana bɛ bɔ kabilaw la i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na u bɛ bɔ taabolo ninnu caman na a bɛna mun sɔrɔ k'a fɔ olu denmisɛnninlakaw ye minnu bɛ bi bɔlɔlɔ sanfɛ. bon alhamdulilayi komi aw n'a ɲɔgɔnw parce que aw de b'a to anw yɛrɛ bɛ ye bɔlɔlɔw ni fɛnw sanfɛ
parce que aw ka nin kuma minnu yɛrɛ nin fila minnu bɛna kɛ plateau kan sisan mɔgɔ caman bɛ nin lamɛn mɔgɔ caman bɛna fɔ ninnu ye wajulikɛla ye ka association ye Kasimu yɛrɛ y'u wele ka n'u ka plateau ka bi a ka ca Ala fɛ est ce que an tɛ ninnu yɔrɔ ɲini parce que ninnu bɛ ka kuma cogo min na Kasimu mɔgɔ bɛ nɛgɛ de mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ nɛgɛ diinɛ bi ɲɛfɔ ni mɔgɔ ye ni nɔgɔya ni kodɔn ni hikima de ye diinɛ tɛ mɔgɔ si diyagoya mais i bɛ mɔgɔw de nɛgɛ n'i ye mɔgɔw nɛgɛ mɔgɔw bɛ u ka juguman nin to yen ka don i ta nin na parce que u b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ ka juguman kɛ Kasimu i bɛ taa sɔrɔ u t'a dɔn de mais n'u y'a dɔn don min na wala u b'u ka juguman bila u bɛ tugu i kɔni i ka ladili kɛcogo ɲuman de ye bon ni ladili kɛra dɔrɔn mɔgɔ e yɛrɛ bɛ ka kuma mɔgɔ bɛ ka siran e ye o tɛ hɛrɛ ye dɛ parce que i b'a ye radio dɔw yɛrɛ la bi i bɛ kuma ye i bɛ wajulikɛla dɔw ni u bɛ bɔ wajulu yɛrɛ cadre yɛrɛ kɔnɔla la pewu u b'a fɔ k'u yɛrɛ u tɛ Ala ko yɛrɛ u t'a dɔn u yɛrɛ bɛ ka min fɔ bon o ye filiba de ye bon an kɔni bɛ ka weleli da k'a fɔ mɔgɔw k'i wajuli kɛ ni Ala ta ni kira ta de ye. Ayiwa mais mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye karamɔgɔba ye an ka jamana kɔnɔna na caman fana bɛ wajuli kɛ an n'olu cɛ bɛ cogo di. bon alhamdulilayi tɔn nin ma kɛ kunfɛsigi ye tɔn nin ma sigi an kunfɛ parce que an y'o de fɔ cogo min na depuis tɔn nin yɛrɛ sigila don fɔlɔ min na an karamɔgɔ ani an ka cɛkɔrɔba ni o ye Mali silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye bi a Seydi Ismail Seru Madani Hayidara an taara bonya d'a kan ka tila k'a kɛ tɔn nin yɛrɛ président d'honneur de ye a ko a b'an kɔ tɔn nin kɔnɔna la vraiment ko tɔn nin waati tun kan ka sɔrɔ nin tɔn nin yɛrɛ sigilen de don parce que association islamique bɛɛ sigilen don Mali kɔnɔ n'i ye a ta k'a lajɛ Mali silamɛ tɔn fɔlɔ n'ale ma fili AMIP de don AMIP sigilen kɔfɛ imama sigilen kɔfɛ au conseil islamique de nana mais nin fɛn bɛɛ nin bɛɛ de ye Mali silamɛ tɔnw de mais nin si tɛ wajulikɛla nin si ma sigi wajulikɛlaw ka tɔn kama wajulikɛlaw b'a kɔnɔ mais a sigilen tɛ wajulu kama. Tɔn bɛ olu yɛrɛ tɔgɔ la o kun tɛ yen. non a tɛ yen wajulikɛlaw ka tɔn tɛ yen a tɛ yen nin bɛɛ kɔni wajulikɛlaw bɛ o donc tɔn tɔ bɛɛ bɛ yen limama bɛ yen prédicateur ni fɛnw bɛ yen a fɔ ko prêcheur ta. non wajulikɛlaw ka tɔn tɛ Mali la n'o bɛ yen o récépissé tɛ d'anw ma jamana tɛ récépissé fila di o wajulikɛlaw ka tɔn tun tɛ yen association islamique kɔni caman bɛ yen i n'a fɔ au conseil islamique AMIP imama ijma ani silamɛ tɔn caman de bɛ yen mais k'a fɔ ko ka tɔn sigi wajulikɛlaw tɔgɔ la Mali bɛɛ Kasimu a siɲɛ fɔlɔ de y'an ta nin ye. n'i ye wajulu yɛrɛ jateminɛ a bɛ komi sa alimami bɛɛ b'aw ka tɔn na sa kɛ. alimami bɛɛ b'a la. parce que olu bɛ wajulu kɛ u bɛ tafsiri kɛ sɔgɔma o sɔgɔma u bɛ wajulu kɛ u bɛ mɔgɔw bilasira mais i tɛ anw ta ɲɔgɔnna ninnu kɔni mɛn olu la minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ alimami caman bɛ wajulu kɛ sisan sɔgɔmada fɛ. alhamdulilayi Kasimu i ka kuma nin ka ɲi kojugu an yɛrɛ ka tɔn secrétaire général a ma se ka na n bɛna tila ka kuma di an balimamuso ma n'o ye Malimatu ye ale de dalen don ne ka tɔn na tɔn nin yɛrɛ secrétaire général ye o ye imami de Sidiki Ture u bɛ tafsiriw la sisan fiqhu dɔnnaw de don alimami min bɛ tɔn nin kɔnɔ an t'a dan hakɛya foyi t'a la tɔn nin fana don dɔnnibaa gɛrɛgɛrɛ de la an ma tɛmɛ du si kan Bamakɔ kɔnɔ dɔnnibaga kankaraw minnu ye récépissé tigiw ye kalanyɔrɔtigiw zawiyatigiw sufiw o bɛɛ de bɛ nin tɔn kɔnɔ a bɛɛ de ye ala ɲɛsiranya kɛlaw ni ala dɔnnaw de tɔn nin ma sigi kunfɛ ten dɛ an mɛnna de ka jateminɛw de kɛ ka encadrer maa ɲɛnamaw yɛrɛ de bɛ tɔn nin kɔnɔ a bɛɛ de falen don dɔnnibaa hakika la. ayiwa an ye faamuyali k'o la sisan an bɛ se k'a fɔ ko min ye tɔn in kɔni ye nin ye anw siɲɛ fɔlɔ ye ka aw ye nin ye ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye k'i wele c'est vrai que an bɛ baabu caman kɛ i ye fɛn caman kɛ wagati kɔnɔna na an ye falenw kɛ kow la mais bi aw ka na nin kɔrɔ sisan ni sunkalo kɔnɔna na ou ni don nataw la a bɛna baara ni baara jumɛnw boloda jamana kɔnɔna na parce que ko sisan ko bureau bɛ ka sigi dɔɔni o bɛna sɔrɔ a b'an se Mali fan bɛɛ fɔlɔ dɛ. bon alhamdulilayi rabil alamin na mais an tun ye komi sunkalo n'a kow bɛ ɲɔgɔn na sinon bureau sigila Bamakɔ commune bureau dɔw sigila région fana n'olu mɔgɔw bɛ kuma la Kasimu an b'a kɛ tɔn nin yɛrɛ k'i sigi i b'a dɔn anw yɛrɛ ka fɛn fɔlɔ kɛla min ye o ye ka kuranna kalan ba Maliba ye a don ne hakili la ne ye a fɛn ci e ma parce que n'i y'a ye an bɛ waso jamana de bɛ yen an b'an profiter k'an ka jamana faamaw fo nin kɛnɛ kɔnɔ n'o ye président Asimi Goyita a n'a ka gouvernement dafalen an bɛ waso n'u ye wajulikɛlaw an bɛ waso n'u ye bi parce que n'i y'a ye an bɛ taa misiriw la Kasimu n'i y'a ye anw nana yan
wallahi basigi de be ni ya yan sira kana e ka sijo na ina ala ta ko fe ina ngi nyoye kasimu mɔgɔ dɔw sɔnna de k'i jɔ de jamana kɔrɔ ka kɛlɛ kɛ pour que an yɛrɛ bɛ se k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogoya min na an b'an ka jamana faamaw fo u bɛ cɛsiri min na jamana kɔnɔ kɔnɔdimi tɛ dɛ ɲɛdimi de don o de kama anw farala ɲɔgɔn kan an ka baara fɔlɔfɔlɔ n'an ka biro sigi fiyewu anw ye kuranna kala an ma taa wari ɲini mɔgɔ fɛ dɛ tɔnden bɛɛ parce que biro ni tɔn min sigi biro bɛɛ bɛ cotiser ka wari de bɔ an ma taa mɔgɔ si ka da kɔngɔ parce que an yɛrɛ duralen tɛ k'an bɛ taa mɔgɔ ka da kɔfɛ parce que ni yɛrɛ ye ci de ye quoi karamɔgɔw ka baara ye kuranna kalali ye ani wajulu donc o de kama an farala ɲɔgɔn kan ka kuranna ni dalelu kala a don jamana ye pour que basigi se ka kɛ ba maliba kɔnɔ cogo min na an ka baara fɔlɔfɔlɔ de kɛra o ye ka dalelu kala ka yasiw kala ne y'a image ci i ma jamana ye an y'o kɛ bon n'a ɲɔgɔn caman an ka fɛn o fɛn n'a bi daminɛ anw bi kuranna kalan bila an ka baara bɛɛ lajɛlen de ɲɛfɛ donc an bɛ an profiter ka jamana faamaw fo o la u bi baara min na an ɲɛ b'u la wa anw wajulikɛlaw ka biro an fana b'u dɛmɛ u ka baara kɛ parce que an b'a fɔ ko alhamdulilayi n'i y'a ta k'a lajɛ sisan anw bɛ ka taa wajulu bɛ ka kɛ kɛyɔrɔ bɛɛ lajɛ lettre cadre setɔla de filɛ nin ye malgré tɛ anw gardi ala ta kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ polisiw ni gardiw ni gendarmew de olu ye jamanadenw dɔw de ye o olu de bɛ taa ka taa wajulikɛlaw ka maintien kɛ wajulikɛlaw ka yɔrɔ la o bɛɛ ye basigi de ye o donc an bɛ jamana faamaw fo la vraiment an bɛ waleɲuman dɔn o la Kasimu tiɲɛ yɛrɛ la ni biro nin dayɛlɛlen don bɛɛ an fana b'a fɔ faamaw fana ye u se ye min ye an ye a ko kɔnɔna la o ye ka an dɛmɛ baara bɛ se ka ɲɛ an bolo cogoya min na ayiwa an b'a fɔ an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw ɲɛna k'u bɛ se ka nɛgɛjuru sira lajɛ ni maa min b'a fɛ ka ɲininkali kɛ an balimakɛ la n'o ye Seku Mariko ye bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Buguni Dangele ka kɛ ni association min sigilen don wajulukɛlaw olu tɔgɔ la an ka jamana kɔnɔ nɛgɛjuru sira ye 92 42 42 30 ni minnu b'a fɛ k'u da don baro la ka ɲininkali kɛ i y'a fɔ ko an balimamuso b'a la o tuma musow bɛ wajulu kɛ wa alhamdulilayi n m'a fɛ an k'i kuma tengu ale yɛrɛ an bɛ kuma tengu a la nka an b'a mɛn fana ko muso kan man ka bɔ kɛnɛ ma bon olu ye kuma ye dɔrɔn o ye sababa t'o ye o kuma ninnu tɛ sababa ye jamais diinɛ yɛrɛ daminɛla ni musow de ye n'i ye an b'a mɛn aw fana wajulikɛla kelenw de da dɛ anw tɛ diinɛ anw kɔni bɛ silamɛsu o dalu hakikaw b'a bolo diinɛ yɛrɛ de daminɛla ni Kadija ninnu na mɛn ka Ayisa ninnu na olu ye min kɛ Ala ka diinɛ la cɛ dɔw m'o kɛ o donc musow bi ko o ko la Kasimu o yɛrɛ ye ko yɛrɛ de ye an b'o fɔ yan ko nka komi a bɛ fɔ de ko n'olu bɛ kuma k'u b'u kan jigin kumakan man ka bɔ kɛnɛ ma o ye Kasimu o ye ko ninnu tɛmɛ siraw dɔrɔn ye Ala ye muso bonya de o e m'a ye a duralen don cɛw ka taa wari ɲini ka na di musow de ma silamɛya la a fɔra de ko musow ye sokɔnɔfɛn de ye silamɛya la a fɔra de ko hali musow n'u b'u seli u k'u kumakanw majigi mais o t'a yira de ko o t'a yira Kasimu n'i ye chaîne lajɛ bi o t'a yira de k'a fɔ ko musow wajulikɛ kumakan n'a bɔra ko a donna fɛn na n'o ye fili de ye o ye hakili fitinin ka kuma de ye c'est à dire que est-ce que taabolo ko t'o ye parce que diinɛ fana taabolo dɔw tɛ sɔn bon diinɛ taabolo komi an kɔni ka nin tɔn nin taabolo ko tɛ anw fɛ yan i ka b'o mɔgɔ minnu ma dɛ olu caman de bɛ nin biro de kɔnɔ parce que n'i ko taabolo kɔnɔ n'an ma b'o kɔnɔna de la an ka laɲini tɛ sɔrɔ quoi o de kama an ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan malimatu caman b'a kɔnɔ taabolo bɛɛ b'a la o se wajulu la kosɛbɛ wajulikɛla dan kalanyɔrɔtigiw de don Kasimu ninnu caman bɛ yen nɔ ni yɛrɛ min sigilen filɛ nin caman bɛ yen nɔ n'u ye kalan kɛ jamana yɛrɛ kɔfɛ diplôme b'u bolo a faamuya b'u la a kodɔn b'u la ni mikoro dila ma sa e yɛrɛ n'a dɔn k'a ko tiɲɛ la ko président k'i ye kuma min fɔ ko tiɲɛ de don ni yɛrɛ jama min bɛ nin yɛrɛ nɔfɛ nin ye wajulikɛla jama min b'a nɔfɛ quartier kelen yɛrɛ kɔnɔ hali a tɛ an cɛ dɔw nɔfɛ a bɛ quartier jumɛn na a bɛ Dawudabugu yan a bɛ kɛrɛfɛ Dawudabugu yan walahi donc o b'a yira de k'a fɔ ko kɔrɔ ko ballontan terrain bɛ Dawudabugu a bɛ wajulu kɛ wa ale bɛ ballontan terrain ba min bɛ Dawudabugu ale ka wajulu de bɛ kɛ n'i taara i Kasimu i bɛ masaya sigi Ala ma mais ni Ala sɔnna ma don nataw la an bɛna ɲɔgɔn dɔn dɔɔnin ayiwa Fala an bɛ t'e fan fɛ
pour que an ka se ka malimatu installé ani ka se ka kuma di ale ma ni maa minnu fana fɛ k'u da don baro la ka se ka kuma di olu fana ma su in na an ni wajurukɛlaw ka tɔn mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn bolo ka kɛɲɛ ni tɔn sigili ye tɔn ka laɲini ye wulikajɔ minnu bɛ tɔn bolo ɲɛma ale bi ale ye dɔ fɔ n'o ye Segu Marigo ye sisan an bɛna malimatu fana tɔgɔ ta ka se ka kuma d'u ma fɔlɔ an bɛ taa fan fɛ fɔlɔ. sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ aw kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. aw bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santéw agence de communication presse écriture presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baruw restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye cɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous.
a wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen don dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci gaw ni ɲɔgɔn cɛ ngonga o y'a kɛ cogo ye dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa o tɛ baasi ye n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pɔnpe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bi so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bi so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya an ce i musokuntigi jɔn ye wele sitan de wele la bi m'an wele n'i tura sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten dugutigi sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne o min daminɛtɔ filɛ o ti bɛn dɛ ba sungalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la nɔn tɛ sitan tɛ kalabanci ye nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ basungalo e filila dɛ n k'a bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ basungalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na sa min ye Seku Mariko ye ale kelen tɛ kɛnɛ kɔnɔ an balimamuso fana bɛ yan n'o ye Barike Kante ale fana bɛna dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna Kane ayiwa Kane muso ale bɛna dɔ fɔ an ɲɛna baara in taabolo la ani tɔ in na malimatu hakilina ye jumɛn ye أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم يوائكم بتحيات الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله أمي على تنوك على بركة Ala min sɔnna k'an sigi ni kɛnɛ in kan n'a ka hinɛ n'a ka ɲɛma ye an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ an ka diɲɛnabɔ sababu n'o ye an masaw ye Ala ka hinɛ caman k'u kan i n'a fɔ u hinɛna anw fitinin na cogoya min na n'an ye Ala fo ka sɔli caya danfɛnw na sɔn kayirama kan Alakira yɛrɛ valɛri hakɛya Ala de b'o dɔn Ala ka valɛri hakɛya kisi ni nɛɛma caman ba k'a kan a n'a so dunte bɛɛ lajɛlen a n'a ka seiba bɛɛ ani maa o maa i sen da a sen na nɔ na fo ka se yomal kiyamati jɔ don ma o kɔfɛ mɛ furukɛ fo n'o ye Sorile Zina Amanu Mese Kulubali n bolo bɛ n kɔ a ye n ka diɲɛnabɔ sababu ale de ye ne ka alijinɛ donda ye n ka foli belebeleba b'a ye o kɔfɛ n bɛ foli di aw yɛrɛ ma ka tila ka foli di an lamɛnbagaw bɛɛ ma n b'a fɔ ko kisi ni nɛɛma caman Ala ka kɛ ne n'aw kan parce que an bɛ su in min na bi an bɛ sunkalo 22 su de la an b'a dɔn kɔni o dati bɛɛ lajɛlen b'o da dɔn an dun b'a dɔn Alakira y'a fɔ an ɲɛna sunkalo tile 10 fɔlɔ o rahma de Ala bɛ yafa ka jɔn bɛɛ ma n'aw yafara ɲɔgɔn ma donc tile 10 filanan o ye makfiratu de ye Alahu subahanahu wa taala hinɛ kɔfɛ tile 10 fɔlɔ la n'a ye hinɛ suru aw ka tile 10 fɔlɔ la tile 10 filanan a bɛ yafa aw ma an dun bɛ tile 10 sabanan de la o ye an bɛɛ lajɛlen kan hɔrɔnyali ye ka bɔ jahanɛmɛ na ka taa alijinɛ kɔnɔ Ala ka an bɛɛ lajɛlen a n'an lamɛnbagaw bi su in na k'an bɛɛ lajɛlen kan hɔrɔnya ka direct bɔ fo Mustafa bɛ alijinɛ so min na n'o ye Janatul Firdausi ye Ala ka ne na aw bɛɛ lajɛlen don o kɔnɔ sunkalo hɔrɔma kɔnɔ an bɛ Ala tanu ni suba in ye ka tila ka bɛn sunkalo ma k'an lamɛnbagaw bɛɛ fo alhamdulillah ne balimakɛ an ye i ka kumaw mɛn vraiment an nisɔndiyara an b'a daminɛ ni muso ka wajuli ye fɔlɔ parce que i fɔlɔla k'o kuma de fɔ parce que ne hakili Alakira y'o hadisa jɛlen fɔ k'o siga bɔ bɛɛ la a ko tɔlabul ilmu faridatun ala kulli muslimi wal muslimati Alakira ko dɔnni ɲinini ye farida de ye silamɛ cɛman ani silamɛ musoman bɛɛ kan ni dɔnni ɲinini kɛra farida ye silamɛ cɛ ni silamɛ musoman kan an dun ka silamɛya tiɲɛfɛn a tana b'a fɔ an ɲɛna mɔgɔ o mɔgɔ ne ye dɔnni ɲini ka dɔnni sɔrɔ k'i ban ka mɔgɔw la dɔnniya la k'o y'i ka silamɛya tiɲɛni ni silamɛya in mana cɛw kelen kama fo anw musow de b'a la kɔni ni cɛw sera ka dɔnni lase yɔrɔ min na anw kɔni anw bɛ dɔnni lase seli kiti ani adamadenya kiti tɛ se ka don ɲɔgɔn na
anw kumakan tɛ bɔ seli la n'an bɛ ka seli mais o ta an bali k'anw tɛ taa feere kɛ k'an kumakan tɛ bɔ o la a dɔnnibagaw ninnu mana ɲininka ko yalima musow min filɛ nin ye u ka wajiri ko bɛ cogo di n'u ko haramu don u bɛ na ni dalilu jumɛn ye u tɛna fɔ ko ala ko ta kuranɛ kɔnɔ a dalilu tɛ karamɔgɔ cɛ si bolo k'u b'a fɔ ko ala ko kuranɛ kɔnɔ ko muso ka wajiri ma daga ou bien hadisa kɔnɔ ko muso ka wajiri ma daga u bɛ n'u base jumɛn de kan ko parce que ko seli la k'a fɔra ko muso ka kuma kan kɔrɔta n'aw kan'u don ɲɔgɔn na dɛ u tɛ kelen ye a bɛ fɛn fɔ an ɲɛna de an bɛ fɛn min faamu aw ye diinɛ minɛ musoba min na n'o ye an ba Ayisa ye alakira furumuso alakira ye muso min ta denmisɛnniya la ala ka jɛn ka bɔ an ba Ayisa ma n'o tɛ a ye muso bɛ finitigilama ta o ba Ayisa in a ye hadisa 2000 ani 200 ani hadisa 10 a y'o de ta alakira ba in nɔfɛ ale salatu wa salamu alakira fatulen kɔfɛ cɛw tun bɛ taa hadisa de minɛ alakira ka kumakanw minɛ an ba Ayisa de la Abu Hurayra ta kɔfɛ mɔgɔ ma an ba Ayisa bati dɛ wa silamɛya nana anw musow kunu bi an muso fɔlɔ min su bɔra ni silamɛya diinɛ in nɔfɛ mɔgɔ fɔlɔ min jeli bɔnna muso de don n'o ye Sumeya ye Sumeya de fɔlɔ jeli bɔnna ni silamɛya diinɛ in nɔfɛ cɛ tɛ dɛ ko parce que ko silamɛya diinɛ ka taa wa muso fɔlɔ min ni o de ye silamɛya diinɛ in na taa ɲɛ wallahi k'a ka nafolo kɛ ka silamɛya diinɛ in na taa ɲɛ ka silamɛya dépanner Amariko jiginni silamɛya kan san 3 muso fɔlɔ min ye silamɛya dépanner o ye Kadijatul Kubra de tɔhira n'o ye alakira furumuso ye silamɛya mana anw kɔfɛ wa silamɛya tɛ taa anw kɔfɛ silamɛya kunu musow silamɛya bi musow donc mɔgɔ dɔw de b'u diyaɲɛ ko fɔ diinɛ na o ye bɛɛ n'i ka faamuya de ye n'i ye faamuya kɛ ka da niveau min na i bɛ da o ma aw jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye tɔn in kɔnɔna na sisan anw jɔyɔrɔ ye min ye tɔn in kɔnɔ jɔyɔrɔ belebeleba parce que n'i y'a mɛn ko diinɛ musow de don ne yɛrɛ Malimatu Barike Kanɛ filɛ n ye mɔgɔ kalanna ye n ye wajulukɛla ye n bɛ musow kalan n bɛ npogotigininw kalan n bɛ musokɔrɔbaw kalan et puis n ye wajulukɛla ye ne tun bɛ wajulu kɛ ne yɛrɛ tun tɛ tɔnko fɛ parce que tɔnko ye Bamakɔ tɔnko ye k'a fɔ k'u b'i bonya fara ka bɔ i la de donc président sera an ma a ko aw minnu filɛ n'aw ye wajulu kɛ ni jama b'aw kɔ ne bɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan n ko président fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔna na bonya ɲini de don ala ko tɛ sinon wajulikɛla fili de bɛ se ka wajulukɛla sɔrɔ sinon ne ɲɛ tɛ wajulukɛla si la ko min bɛ manamanakan fɔ mais sitanɛ de fanga ka girin parce que i bɛ fɛn o fɛn n'i b'a kɛ f'i k'a ɲɛɲini ne e filɛ ka anw invité plateau min kan n'i m'a ɲɛɲini wallahi n'i nana k'i bɛ na anw reçoit ye i bɛ malo mɔgɔ bɛ baara o baara ye ni k'a kɛ i kan ka baara in ɲɛɲini fɔlɔ de k'a dɔn o de fili bɛ an ka wajulukɛla caman kan ka sɔrɔ laɲini tɛ sinon wajulukɛla ye dɔgɔtɔrɔ de ye wajulukɛla man ka kɛ mɔgɔ tɔɔrɔla ye o parce que an ka kira ale salatu wa salamu n'i y'ale lajɛ dɔrɔn wajulukɛla filɛ nin ye n'a yera dɔrɔn ale bɛ mɔgɔw kana de kana silamɛya kɔnɔna na mais n'i ye wajulukɛla ka kuma dɔ kɛtɔla ye ka kɛ balawu ye ou bien fo k'a minɛ sababu bɔ o la an b'a fɔ ko sitanɛ de donna o wajulukɛla la ka a bɔ a ka minɛn kɔnɔ sinon wajulukɛla t'o ye parce que ala yɛrɛ kabakoyara ala kira la ni jumɛn ye ka da ka y'a fɔ a ma kuranɛ kɔnɔ a ko law kunta fazɔgalizɔl kalbi lan faduhu mini awulika a ko Muhamadu ne kun kɛra mɔgɔ dusukun jalen ye i nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ kun bɛ boli ka bɔ i la donc wajulukɛla ye mɔgɔ dɔ de ye e bɛ komi dɔgɔtɔrɔ de ye i bɛ komi bana furakɛlikɛla de ye bon n'i ye e tɔɔrɔ bɛ ka se mɔgɔw ma c'est que i bɛ baara in min na hali n'o y'a sɔrɔ i kalennen don mɔgɔ kalana bɛɛ man ka kɛ wajulukɛla ye fo e ka baara in ɲɛdɔn fɔlɔ de n'i ma baara ɲɛdɔn fili de bɛ na o kɔnɔna na ka don baara kɔnɔna na tentɔ ka sɔrɔ e tɛ baara ɲɛdɔn o de fili ye an ka karamɔgɔ caman sɔrɔ n'olu de taara don fili kɔnɔna na fo ni a minnu minɛnen don an bɛ yafa de deli an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o ye fili de ye sinon o tɛ wajulukɛla taabolo ye parce que mɔgɔ kanana mɔgɔ min bɛ mɔgɔ kana ka bɔ juguman sira kan ka bila ɲuman sira kan n'i y'o ye ka taa ko fɔ den bɛ bi a tabaga de bolo parce que kuma yɛrɛ gasi tan ta tɛ mun de la na an bɛna kuma an bɛ ala deli i n'a fɔ ne y'a fɔ n ka kuma daminɛ na ala dɔnniya tɛ ne na dɛ e de bɛ se ka ne la dɔnniya kuma min bɛ bɔ n da kɔnɔ k'a ni sababa bɛn n y'o de fɔ n ka kuma daminɛ kɔnɔna na bon an bɛ baara min na fo baara in ka ɲɛdɔn de aw bɛn'o ɲɛfɔ muso tɔw ɲɛna tuguni minnu bɛ wajulu kɛ parce que i yɛrɛ ka kuma pour que
u fana kana taa don fili sira la ka taa sitanɛ ka sew la o de ye tɔn yɛrɛ sigi sababu ye parce que jama rahma an ka fara ɲɔgɔn ka hɛrɛ b'o de la n'aw farala ɲɔgɔn kan sisan ni dɔ bɛ na fili dɔ bɛ sin k'i den tɛ k'o bolo minɛ k'o bɔ fili hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ sisan e ye wajulukɛla de ye e bɛ fɛ ka mɔgɔ dɔ corriger i bɛ fɛ ka mɔgɔ dɔ tubi ka na i ka diinɛ na ayi e tɛ ɲugu a la o ne y'a ye wajulukɛla dɔ bɛ yen ale bɛ ka ɲugu mun ni de la bani ye cɛw dan sa ya bani ye cɛw dan ni yɔrɔ de ye fo wajulukɛla ka kɛ susuloku de ye e yɛrɛ bɛ jamana min kɔnɔ i k'a tabiya dɔn fɔlɔ e yɛrɛ bɛ don mɔgɔw la cogo di e yɛrɛ ka mɔgɔ i bɛ se ka mɔgɔw la sama cogo di e bɛ kɛ e ma ye cogo di ka mɔgɔw la na i ka diinɛ na e dalen bɛ silamɛya diinɛ de la o dɔ bɛ yen o fana dalen bɛ diinɛ wɛrɛ de la o a ma se e k'o fa n'o ba nini mɛ e bɛ perefu de yira min b'a to mɔgɔw e bɛ se k'u sama ka na donc an bɛ musow de fara ɲɔgɔn kan an denmusomani minnu bɛ yen nɔ e bɛ se k'u ladon n'i ni musomani min bɛnna exemple la sisan kari kɔnɔ jipu kɔci b'a la ou bien pantalon b'a la a ye kana t'i sigi wajulu kɛnɛ kan dɛ k'a fɔ he kafiri ninnu aw bɛ tantɔ i b'a nɛgɛn de k'a gɛrɛ i la ka musoya yɛrɛ de ɲɛfɔ a ye ne den musoya yɛrɛ ye sutura de i kana hali diinɛ kuma fɔ fɔlɔ i bɛ taa ni adamadenya kuma de ye parce que e de dalen b'i ka silamɛya la o ale tɛ silamɛya dɔn fɔlɔ a dalen b'a ka mini don in de la wa a dalen b'a ka mɛsi don in de la e bɛ min kɛ dɛ i b'a lana de k'a lana ni nɛgɛnni ye an b'o fɔ an wajulukɛla musow de an denmuso minnu bɛ kari kɔnɔna na an ka n'u to palon na anw de kan ka kɛ mɛtiri de parce que muso yɛrɛ de ye a den ka karamɔgɔ fɔlɔ ye depuis sokɔnɔna na fɔlɔ an bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan de ka mɔgɔw bila wajulu kɛcogo ɲuman kan mɔgɔ dɔ kalannen don mɛ n'i y'a bila kana ka na wajulu domini kɔnɔna na ale tɛ so kɔnɔ o fana ye ala ka sɔnfɛn dɔ de ka kɛ mɔgɔw ye donc n'an faralen don ɲɔgɔn kan sisan minnu b'a kɛcogo ɲuman ɲɛdɔn an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ to ka formation de kɛ musow ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ ne yɛrɛ filɛ hali kunna sini an ye muso wajilikɛlaw an caman an kun bɛ misiri kɔnɔ wajiri bɛ kɛ cogo min na dɔw yɛrɛ ye ne ɲininka ko malimatu e ka mɔgɔ tubi ta ka ca dalu jumɛn b'e bolo ne bɛ n ta fɔ ale ɲɛna i b'a sɔrɔ fɛn dɔ fana b'ale la o tɛ ne na o an ye ɲɔgɔn hakililaw lajɛ pour que an bɛ se ka parce que wajulu dabɔra de an ka se ka mɔgɔw sama ka bɔ sitanɛ bolo parce que alakira alayhi salatu wa salamu ale ko inama bu istuli tamima makarima la klaki k'ale nana kana jugubaw de dafa donc ni jogo yɛrɛ tɛ adamadenya tɛ hali silamɛya tɛ donc an bɛ ɲɔgɔn bilasira de an bɛ se ka mɔgɔw lasama cogoya min na ka na diinɛ kɔnɔna na o de ye faranka nafa ye ni min bɛ fili kɔnɔ aw b'o bɔ fili kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma kɛ fanganataga ye ka sɔrɔ a ma kɛ fosi ye mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ a bɛ fili kɔnɔ a t'a dɔn k'a bɛ fili kɔnɔ mɛ n'i kumana fɛ ni nɔgɔya ye dɔrɔn a b'a dɔn ko tiɲɛ b'e bolo donc a bɛ se ka ɲɔgɔn bɔ donc aw mago bɛ min na o bɛ sɔrɔ wa aw mago bɛ mɔgɔ kana min na o bɛ sɔrɔ. ayiwa tiɲɛ yɛrɛ la malimatu an yɛrɛ na t'i ka kalanyɔrɔ la han i bɛ ka min fɔ nin ye nin bɛ don mɔgɔ hakili la kosɛbɛ parce que fɛn gɛlɛya yɛrɛ ye mun ye mɔgɔ bɛ se ka gɛrɛ mɔgɔw la cogo di k'u la faamuya fɔlɔ o de ka gɛlɛn i ye min fɔ sisan karisa bɔ nin na nin tɛ fɛn ye i tɛ se k'o tigi sɔrɔ dɛ ale dalen b'a ta de la o parce que ale b'a dɔn a bɛ min de la a ɲɛ b'o la nka n'i sera k'a yɛrɛ la faamuya k'a yɛrɛ fɔ a yɛrɛ ye a k'a yɛrɛ dɔn fɔlɔ k'a yɛrɛ faamu fɔlɔ a bɛ sɔrɔ ka e ta in lamɛn o kɔfɛ Kasimu o pédagogie in de bɛ mɔgɔ caman jɛ wajulu la bi Kasimu ne de la ka taa misiri kɔnɔna na n ye bogotigini dɔ ye a nana misiri in kɔnɔna na jini de b'a la mɛsi dɔ b'a kunna a bɛ paquetan bɔ mɛ silamɛya de ka d'a ye o disa dɔ de b'a ka sɛki kɔnɔ a ye disa in bɔ a y'a don mɔgɔ minnu bɛ misiri kɔnɔ dɔw yɛrɛ ko k'a labɔ ne ko aw ka so tɛ ala ka so de don ne y'a to yen nɔ k'an jɔ a kɔrɔ an ye seli bɛɛ kɛ ka ban a tilalen tuma min na ne y'a wele fon fɛ ne ko e ne den i ka seli cogo ɲɛna sa e ma fi n'anw ka siniɲɛsigi ye aw de ye sanu t'anw ka avenir ye koyi wari t'anw ka avenir ye muso den de y'a ka avenir ye n'an fatura an den ninnu de b'a fɔ arabi ikfirli wali walideya wa irhamhuma kama rabbayana sɔgira ne ko n den n na yan nɔ e ɲɛ t'a la e kelen filɛ ka nin min kɛ nin e ɲɛ t'a la e kelen bɛ k'i bara min sɔgɔ cɛ o cɛ n'a ye nin ye e fari vitamine de t'ale ye fiɲɛ fɛ a tɛ sɔn k'e furu a bɛ taa sutura ne min ta n ko yɔrɔ e nana ne fɛ yen sisan ne ye namasa d'e ma min wɔɔrɔlen don ani min ma wɔɔrɔ ne ko k'e ka kelen ta i ye wɔɔrɔbali de ta i ma sɔn ka wɔɔrɔlen ta n
ngo mun de la ne den e ma sɔn ka namasa wɔrɔlen ta a ko tanti ne b'a dɔn ni ɲinɛ de da donna la ne ko bɔn o bɛ cogo min na dɛ n'i y'i yɛrɛ sutura i farikolo bɛ nɔrɔya cɛ min b'i furu nɔrɔ sugu dɔ bɛ don a la ne ye den ni nɛgɛ tɛ mɛ bi ale ɲɛ tɛ yɛrɛ de yɔrɔ ne ɲɛ bɛ yɛrɛ dɛ mɛ ale b'a ɲɛ de siri silamɛya tɛ terroriste diinɛ ye sa la ikra fi diini karabali t'anw ka diinɛ na o ala kɛra jogo ye mɔgɔ min don diinɛ na bilayi bamuru m'o don e yɛrɛ silamɛ muso dɛ walima e silamɛ cɛ dɛ e yɛrɛ kɛcogo i sigiɲɔgɔnw bolo mɛ hali kerecɛn minnu an balimaw ka hakɛ to a dalen bɛ o de la o e filɛ nin ye e b'o de dɔgɔya i b'o de nini bɛɛ k'i ta kɛ bani ni e ka kisɛ kɛ a ma se nenini na o i yɛrɛ ka comportement de o de bɛ mɔgɔw lana i ka diinɛ na ayiwa an ka nɛgɛjuru sigi an taara n'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ nɛgɛjuru la nka président an y'a ye k'a fɔ min ye malimatu ye a ɲɔgɔnna caman kan ka sɔrɔ tɔn kɔnɔna na a ye muso ka fɛnw fɔ pour que mɔgɔw bɛ se cogo min na ka ko in faamuya dɔw ye ɲininkali dɔw ci an ma ko bi ko conseil islamique yɛrɛ kɔnɔna na bɛn tɛ yen k'aw bɛ ka nin tɔn in sigi aw taara fɔ k'aw bɛ Usmani Serifu Madani Hayidara fɛ k'a dun ko bɛ cogo di. o ye ji min o ka nɔgɔn kojugu ne yɛrɛ bɛ o conseil islamique ne b'a bɛɛ o la ni mɔgɔ y'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko bɛn tɛ o conseil islamique kɔnɔ o tigiw t'a tɔnden dɔ ye ayi dutigi tɛ se ka e tɛ duden dɔ ye e ko k'i bɛ du kungo ka kuma fɔ kasamu n'i ma farati i bɛ nkalon i bɛ fɛn min fɔ a si ka ani sababa tɛ bɛn dɛ fɔɲɔgɔn ka foyi tɛ o conseil kɔnɔ c'est à dire que o conseil ni tɔn nin tɛ ɲɔgɔn ye sira la o conseil nana amipi sɔrɔ yen o conseil sigila ka imama to yen nin tɛ o conseil ka nin ni o conseil tɛ ɲɔgɔn ye sira la mais yɔrɔ dɔw la u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ diinɛ ko de ye parce que nin dabɔla de ko waajulikɛlaw problème tɛ o conseil ko la o problème ye problème fɛn o fɛn bɛ karamɔgɔw da la bi waajuli de don karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ ka wele bi kuma de bɛ k'a to i bɛ ka wele o sinon o conseil mɔgɔ tɛ ka wele ko kumabagaw de bɛ ka wele donc nin tɔn nin ni o conseil ti ɲɔgɔn ye sira la o conseil b'u ka baara la ne yɛrɛ o conseil tɔnden dɔ ye wa ni mɔgɔ ma b'a f'i ɲɛna ko bɛn tɛ o conseil kɔnɔ bɛn b'a kɔnɔ dɛ o conseil ti sigilen tɛ fɛn wɛrɛ kama jamana ka institution dɔ de don jamana ka baarakɛminɛn dɔ ye o conseil ye donc k'a fɔ ko bɛn tɛ o conseil kɔnɔ o tigi ma n'o fɔ o tɛ o conseil dɔn bɛn bɛ o conseil kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ o conseil ne y'a fɛngɛ dɔ de ye a tɔgɔ de ne bɛ bureau de contrôle yɛrɛ de la yalɔ ne b'a ko kanu kalama bɛn bɛ o conseil kɔnɔ ni mɔgɔ f'i ɲɛna a ma sababa fɔ dɛ ayiwa nka ko don nataw la a bɛna wulikajɔ min boloda u bɛna taa sigidaw de la wa ou bien a bɛna kɛ i n'a fɔ tɔnw bɛ cogo min na a b'a fɔ ko ka mɔgɔw ka bolofara sigi région kɔnɔnaw la ayi bɔn tɔn ka sigili tɔn bɛ sigi ni sati ni règlement de ye i t'a sɔrɔ sati la an ka sati bɛ min yira o ye ka bureau sigi Bamako commune na fɔlɔ n'an bɔra yen n bɛ taa région na parce que bureau national de don récépissé nin ye national de ye donc n'o bureau bɛ sigi sisan a bɛ sigi ka taa Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na an b'a fɛ ka baara daminɛna o daminɛ cogo de la donc ka o jɛya bɛɛ ye kasi problème yɛrɛ min dɔrɔn bureau ni tɔn nin sigilen don wajulikɛlaw de kama o conseil yɛrɛ nin bɛ baara yɛrɛ nɔgɔya o conseil yɛrɛ bolo n'aw sera k'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la kɔni walayi nin bɛ baara yɛrɛ de nɔgɔya o conseil bolo parce que ni o conseil ka baara o dɔ b'ale ka ŋɔni na minɛ nin tɛ dɔ b'ale nin y'ale ka baara kɛ minɛ parce que problème ye wajulu de ye o problème tɛ o conseil ye o problème ye mɔgɔw de ye kuma min bɛ ka kɛ dɛ a fɔra de ko ka wajulu encadrer e k'i ta fɔ nin k'a ta fɔ bɛɛ k'i ka n'i ta fɔ ni mɔgɔ minnu sɔnni olu bɛ tugu i kɔ a ma se kuma caman ma o an ka karamɔgɔ caman tɛmɛna ala k'i hinɛ n tɛna n da don olu bɛɛ la Ismail Darambe ninnu Fode Seydou nin bɛɛ ye wajulikɛlabaw de ye yan nin bɛɛ tɛmɛna jamana nin kɔnɔ yan mais an ɲɛ bɛ kɔsanni na wajuli de kɛra problème de ye Mali la bi mais est-ce que o tɛ fana bɔlɔlɔ sira nasira ye parce que o b'a to mɔgɔw bɛ yɛlɛ o kan u t'u ka ko jateminɛ a tɛ komi n'a sɔrɔ i bɛ misiri kɔnɔ fɔlɔ cɛkɔrɔba ninnu bɛ t'u sigi kɛnɛw kan u bɛ wajuliw kɛ mɔgɔw b'a u lamɛn nka bi bɔlɔlɔ sira nalen est-ce que o fana tɛ ka kɛ fiɲɛ dɔ ye bon ne bolo bɔlɔlɔ ti kojugu ye an tɛ bɔlɔlɔ dɔ sanfɛ nin yan adamadenw yɛrɛ de n bɛ se k'a fɔ adamadenw yɛrɛ de tiɲɛna quoi bɔlɔlɔ tɛ dɛ bɔlɔlɔ ye fɛn ɲumanba de ye
bɔlɔlɔ nana gilali de kama bɔlɔlɔ ye baarakɛminɛ de ye o c'est à dire que wajulu tun bɛ minɛn dɔ de kɔnɔ ne y'o de ɲɛfina Kasimu problème ye min ye wajulu de bɔra minɛn de kɔnɔ minɛ wajulu kɛra yɛrɛfɔ de ye ayiwa malimatu bɛ k'a fɔ fana ko bɔlɔlɔ tɛ dɛ bɔlɔlɔ tɛ a b'a kalama bɔlɔlɔ tɛ wajulu tun ye yɛrɛfɔ de ye wajulu dabɔla de ye ala ko ta kira ko ta mais ni wajulu kɔ kɛra ne ka karamɔgɔ ko ten ne yɛrɛ ko ten ne yɛrɛ publiceli est ce que mɔgɔw sama ka taa ala ma i bɛ ka mɔgɔw sama ka taa i yɛrɛ de ma donc o tɛ ala ko ye o bɔra ala ko la o bɔra ala ko la ala ko ye min dɔrɔn ala ye min ye ala ko ta kuranna y'a fɔ ta ala ko ta ala kira ko ta o fɔ bani n'i y'o fɔ bilahi i bɛ mɔgɔ min kana ka don ala ka diinɛ la yanni diɲɛ wuli cɛ mɔgɔw tɛna bɔ e nɔfɛ o la parce que mɔgɔ tɛ se ka bɔ ala ko la o mais n'i ye fɛn wɛrɛ fɔ mɔgɔ la mɔgɔ bɛ b'o la ni mɔgɔw tugul'i kɔ k'i ka gulɔkiba don cogo cɛ ka ɲi ou bien so ɲɛnama de bɛ e bolo ou bien e yɛrɛ ye cogo de cɛ ka ɲi la o tɛ diinɛ ye dɛ. ayiwa an bɛ malimatu lamɛn bɔlɔlɔ ko kan. alhamdulilah Kasimu ne b'a fɔ ko bɔlɔlɔ tɛ i b'a dɔn bɛnbaliya in kun ye min ye tɔn bolofara minnu b'an bara nin ye nin ta ye nin ye nin ta ye nin ye nin ta ye o dɔrɔn de problème bɛ Mali kan tɔn bolofara caman bɛɛ de b'a fɔ ne bɛ karamɔgɔkɛ min kɔ bɛɛ de b'a fɔ ne bɛ karamɔgɔkɛ min kɔ problème bɛ yen de i n'a fɔ i ka kuma kɔnɔna i ko k'an ko k'an bɛ bani kɔ adamaden i bɛ sa de ka taa i da i kaburu kɔnɔ a Sherifu Usmani Marani Ayidara filɛ nin ale ye tɔn bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan groupement a sigili ale de y'a ɲɛmɔgɔ ye i b'a dɔn groupement na an tɔrɔkatigiw an bɛɛ bɛ o la wa an ni wagabiyaw an b'a fɔ cogo min na anw ye tɔrɔka de ye minnu ko ko kaburuya zera bɛ daga ne y'o de ye ne ka mɛn ne de ma ne y'o de ye minnu ko ko maa bonya bɛ daga minnu ko k'u b'u sulu cɛ ye ne y'o de ye mais bani ye silamɛw a y'an bɛɛ wele a ko a tant que n'an tora ta a tɛ bɛn donc aw ni wagabiyaw aw ka jɛ a ka tɔn fana sigi an ka ɲɔgɔn minɛ o tɔn tɛ yen n'a ma fɔ ko tɔn min ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka ɲɔgɔn minɛ mais dɔw de b'a fɔ k'u bɛ ɲugu dɔw la ni dɔw m'a fɔ ko nin ye bidamɔgɔw ye dɔw b'a fɔ ninnu filɛ nin ye ninnu ye seyiba nininaw ye dɔw b'a fɔ ninnu ye tɔn bolofara dɛ o de kelen bɛ ka tɔn ko tiɲɛ sinon bɔlɔlɔ tɛ dɛ bɛɛ de ko ne bɛ karamɔgɔkɛ kuma bɛɛ bɛ kɛ ale de sanfɛ puis mɔgɔw bɛ dusu bɛ tiɲɛ o de b'a to u bɛ taa mais n'a ma fɔ kɔni a tɛ bila bɔlɔlɔ sanfɛ o la u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kulubali n'a ma fɔ a tɛ bila bɔlɔlɔ sanfɛ o n'o tɛ ni bɛn kelen de bɛ o bɛn kelen fana bɛ ye bɔlɔlɔ de sanfɛ mais ni ne kumana sisan nin nɔ ne ka fɛn kɔnɔna na ne mana bani tɔgɔ fɔ sisan da la exemple la dɔ b'a fɔ sa he ayi i ye kabako de kɛ ni ŋɔni nin tɛ silamɛya kɔnɔna na walima ne ka Mamudu Digo tɔgɔ fɔ dɔ b'a fɔ ko nin kɛra or que silamɛ an bɛɛ de ye kelen ye an bɛ ka tɔn min kɛ tan ni ne ko ne ye Janatul Firidawusi de mais ni ne ko sisan Ikmal Dini ye ko ne ɲɛ tɛ fɛ ka da e kan ne ka kalandenw fana tɛ k'e fɛ o depuis misiri kɔnɔna na ni malimatu y'a daminɛ o de la ne ye n ka kalandenw bɛɛ la dɔn i bɛ kuleli ye Kane ni Ustaz Mariko y'a daminɛ Ustaz Mariko ka kalandenw fana bɛ na Mariko donc u bɛ to o de la sa campagne na or que an bɛɛ ko ala fo wajili bɛɛ ban sisan ne fana bɛ a don yɔrɔ de sɔrɔ o woni kɔnɔna na ko problème bɛ yen ayiwa malimatu ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo yanni an ka kuma tɔ di Mariko ma ka baabu wuli alhamdulilah kumakuncɛ kuma min bɛ ne bolo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ wajulu tɛ kodenni ala ye wajulukɛlaw bonya parce que a fɔra wajulu yɛrɛ ye bana furakɛ de ulama warasatul anbiya a fɔra ko dɔnnibagaw ye alakira tiɲɛtabagaw de donc ni alakira tiɲɛtabaga fɔra e ma i tɛna ka wari sɔrɔ k'o tiɲɛta o i tɛna ka sanu sɔrɔ k'o tiɲɛta jogo ɲuman minnu kun bɛ alakira la alakira ye ladamu minnu kɛ ka wajulu kɛ ten wajulu ma se mɔgɔ nini na i bɛ ala de yira mɔgɔ la ka alakira yira mɔgɔ la n'i ka compétence ye mais nin tɛ kɛlɛ tɛ ne b'o de kangari da n balima wajulukɛlaw ye an kana sɔn sitanɛ ka san na ni an yɛrɛ ka kunga ko kuma mɛn na dɔrɔn an k'o bila n'an bɛ dimi dɔrɔn an ka dimi ala ta de la n'an bɛ dimi dɔrɔn an ka dimi kira ta de la sinon n'e ko k'e bɛ mɔgɔw jogo ɲɛ e kɔni fa bɛ nin i ba bɛ nin mais i bɛ ala ka baara de la ne b'o de kangari da wajulukɛlaw ye an ka to ka duwawu kɛ sitanɛ kana se ka san na parce que sitanɛ caman de bɛ wajulukɛlaw nɔfɛ et puis an ka karamɔgɔ bɛ bonya karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen kelen ka kangari da karamɔgɔw ye n'i ye défaut dɔ ye karamɔgɔ dɔ la taa gindo na i ka taa wele k'a fɔ a ye mais i kana taga k'i bɛ taga lakari donc u k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ kɔfɛ
u ni ne an bɛɛ bɛ taa fɛɛrɛ minɛ ala de ɲɛkɔrɔ an k'an kɔlɔsi an bɛɛ bɛ taa ɲininka donc Kasimu kuma laban ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ k'anw de ye kelen ala ye min fɔ kuranɛ kɔnɔ an ka hakili to la ko wa tasimu bi hablillahi jamiyan wala tafarraku ala ko k'an ka ɲɔgɔn minɛ a ka juruba kelen de la k'an kana fara ni mɔgɔ o mɔgɔ e de kɛra sababu ye ka silamɛ dɔw fara walima ka kɛ nami de ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na ka kan suwazi kɛ ka silamɛ bɛɛ kunkari ɲɔgɔn na i tɛ s'a kungo kɔrɔ kiyama donc Kasimu n b'a aw yɛrɛ fo k'an furu yɔrɔ fo ne ye Monsieur Kulibali ye Kasimu ne tɛ se ka ɲinɛ Monsieur Kulibali kɔ de parce que ale ye ne ni juru de wajurukɛla muso tali ma nɔgɔ dɛ n bɛ sori le zina amani fo wa amilu sɔliya k'an ka président fo vraiment Kasimu ne bɛ nin lajɛ ni nin tɛ ko don min an taara misiri kɔnɔ mɔgɔ 100 bɔɲɔgɔnko ko nin sera k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan wajurukɛlaw la a don n y'a lajɛ quoi ɲɛ ma s'a dan na n ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ayi anw tɛ campagne ko ni fɛn tɛ dɛ ale min sera ka courage sɔrɔ ka na anw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ta anw bolominɛnaw bolojigilaw n ko wala hali Mali président bɛ se ka di ne ma n ko ale de bɛ kɛ président ye parce que a bɛ timina di b'a la a timina ka di Kasimu dabali Kasimu mɔgɔ de bɛ se ka ne labɔ n dabali de banna walahi nin sera k'an bɛɛ bɔ cogo min na k'an fara ɲɔgɔn kan donc mɔgɔ min b'o ŋaniya ɲumanya ta ne bɛ ala de diri ala ka tɔn in yiriwa k'an ka jamiya bɛɛ fo jama mɔgɔba alimami min b'an ka tɔn in na ka ca ni alimami 30 ye n bɛ an ka alimamiw fo ka wajulukɛlaw a mɔgɔ kalannaw musow ka ca n bɛ courage fɔ muso ye walima n'a tɛ ɲɛ Kasimu parce que e ka kuma in ne énervé la an bɛna kɛ cogo min na ni cɛw bɛ wajulu kɛ cɛw dɔrɔn ka taa cɛw ka wajulu kɛ yɔrɔ la n'an musow fana bɛ wajulu kɛ musow fana dɔrɔn ka na an ka fara aw fana ka ko tɛ ɲɛ an kɔ madame Kulibali aw ka ko tɛ ɲɛ an kɔ dɛ Kasimu b'aw yɛrɛ fo i ni ka équipe la den bɛɛ i kilo du la vraiment tiɲɛ na Kasimu courage b'i la ala ka nin togo de bɛ kɛ ne ka 8 mars parrain kuma bɛɛ a b'i ka kuma fɔ n ɲɛna vraiment n ka foli belebeleba b'i yɛrɛ ye n bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo n b'a fɔ wa akiru dawana alhamdulilahi rabbil alamin i kane Mariko kumakuncɛ kuma min b'i fɛ Kasimu yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ n bɛn'o lakile fɔlɔ i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na madame Sirifo Hayidara c'est à dire que an ka tɔn nin bɛ Mali bɛɛ a sigilen don Mali bɛɛ de kama Hayidara kelen tɛ dɛ Hayidara y'an dajuru minɛbaga de parce que n'i b'a kumaw lajɛya mɔgɔw bɛ n'i ka kuma bɛ bɛn kari kɔnɔ i t'i fɔbaga si sɔrɔ a la u bɛ bere don a bolo ka e n'i ka kuma i b'a labɛn n'a fɔ Segu i t'i fɔbaga de sɔrɔ a la donc n'an ye tɔn nin jateminɛ Mali karamɔgɔ bɛɛ an n'a bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa tɔn nin ti mɔgɔ si ka baarakɛ minɛ ye tɔn nin ye a ka kan bɛɛ de la an ye madame Sirifo Hayidara an y'a ta au conseil président b'ale bolo bi hali don natɔ la mɔgɔ b'a bali ne tɛnɛ de don ko ne se ka k'a ye wala donc Hayidara dɔrɔn tɛ quoi c'est à dire que an taara ka taa ɲɛfɔ ale de ye au conseil président de ye bi Mali silamɛ bɛ ɲɛjɔyɔrɔ de y'ale ye an bɔra yen an bɛna taa Buye fɛ ɲɔrɔ an bɛ taa bonya da Buye fana ye président d'honneur dɔ ye tɔn ni président d'honneur dɔ ye Buye n'an bɔra an bɛ taa Seku Lasina Kanɛ fɛ yen mɔgɔba fɛn o fɛn bɛ et puis Kasimu an ye baara daminɛ ni an yɛrɛ mɔgɔba fɛn o fɛn b'an ka commune kɔnɔ fɔlɔ k'a daminɛ polisiw la commissariats la ka taa se faamaso fɛn o fɛn ma an ka maires dugutigi fɛn o fɛn bɛ commune 5 kɔnɔ a dugutigi 9 an sera bɛɛ fɛ yen an taara diinɛ minisiri fana fɛ yen donc tɔn nin sigilen don maliden bɛɛ de kama an kɔni kɛlen don an bolo 2 dayɛlɛlen don an m'a fɔ k'an ye tɔn nin sigi ko an dɔnni de b'anw na de ayi dɔnni t'an na an ko ka wajulu encadrer quoi k'a bila minɛn dɔ de kɔnɔ sini ma hali n'anw tɛ yen mɔgɔw k'i ɲɛbɔ silamɛya de fɛ sinon n'an tora ɲɔgɔn neni ni ɲɔgɔn fa neni ni ɲɔgɔn ba neni na maa si tɛ don an ka diinɛ la Alakira ma cini neni dɛ Alakira de cira diɲɛ bɛɛ ma ka mɔgɔw kana k'u bila sira tilennen de kan ne bolo n'i ye mɔgɔ tila mɔgɔ 2 ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye mankan bɔlen dɔ b'a fɛ ka sinon o man gɛlɛn e ta nin ta o tɛ mɔgɔ cɛciden ye donc kɛlɛ fɛn fɛn bɛ yen nɔ ne bɛ kɛlɛ fɛn fɛn bɛ silamɛya kɔnɔna de bi silamɛya kɛlɛ tɛ dɛ yecogo kɛlɛ yɛrɛbaya kɛlɛ ani ne nin ye o dɔrɔn de don bon aw yɛrɛ de m'anw kan ka waso ni anw yɛrɛ bi parce que n'i y'a bonya fɛn fɛn mɛ diinɛmɔgɔw ka bi silamɛya ka birifini de don dɛ
n'i y'a ye an ye fɛn fɛn sɔrɔ bi mɔgɔw bi k'an bonya jama b'an nɔfɛ u t'an kɔ dɔwɛrɛ kama u b'an kɔ ala de kama donc ni mɔgɔw b'aw kɔ ala kama a bɛ ala ni kira de yira mɔgɔw la wajulikɛla ka jɔyɔrɔ de kan ka kɛ ala yirali ye ani kira yirali ye mɔgɔw la wajulikɛla man kan tɛ ka taa se k'i yɛrɛ fɔ ni ka t'i da don ko la non o tɛ wajulikɛ ka sira ye wajulikɛla ka ɲuman fɔ wajulikɛla ka kuma bilahi a bɛ kisili min kɛ jamana kɔnɔ kasɔrɔ a jateminɛ kɛ fɔlɔfɔlɔ ni sanjikow ni fɛnw gɛlɛla n ka bɛ bɔ ka taa karamɔgɔw fɛ yen mɛ n'a tɛmɛna nin kan a labanw laban n'a ma farati ne ɲɛ bɛ ko dɔ natɔla la a labanw laban n'a tɛmɛna nin kan mɔgɔw tɛna taa fan wɛrɛ fɛ mɔgɔw bɛ taa n'u yɛrɛ ye parce que mɔgɔw fana kununen don bi maa si tɛ kunfiɲɛw kasɔrɔ aw fɛn bɛɛ filɛ nin ye a bɛɛ bɛ ala ko ɲɛdɔn bi maliyɛn bɛɛ kunkolo dayɛlɛlen don bi bɛɛ bɛ ala ko dɔn ala ko ɲɛdɔnnen don diɲɛ kan bɛɛ la donc n'i bɛ fɛn fɛn fɔ dɔrɔn kira ala ta fɔ k'i ala kira ta fɔ n'i taara fɛn wɛrɛ fɔ mɔgɔ bɛ woyi i ka kuma la dɛ donc ne bɛ kuma ɲɔngiri dɔɔni ka aw yɛrɛ fo ka aw yɛrɛ fo Kasim vraiment cɛsiri min b'i la an b'a ɲini ala fɛ ala kɛ dɔ fara a kan an bɛ a dɔn courage min b'i la depuis sisan de ne b'i suit kalonji tigɛ i ka tableau na dɛ tiɲɛ de bɛ fɔ yan donc an b'a dɔn fana nin tɛna kan an nali laban ye ni ala sɔnna a ma an bɛ ɲɔgɔn bolo an ka fɛn fɛn n'a bɛ kɛ jamiya yɛrɛ tɔgɔ la an b'i wele jamiya nin fana a récépissé fana sɔrɔla an y'a récépissé sɔrɔ récépissé b'an bolo a la kuma kunfɛ kuma tɛ dɛ n yɛrɛ tun ko n don wɛrɛ n bɛna n'a copie k'a d'i ma parce que n'i bɛ kuma fɔ i k'a bɛɛ jɛya k'a fɔ donc wajulikɛla biro nin sigilen don mali wajulikɛla bɛɛ kama an m'a fɔ ko wajulikɛla tɛ mali kɔnɔ dɛ wajulikɛla anw nana wajulikɛlaw sɔrɔ yen mais wajulikɛlaw la biro de tun tɛ yen Kasimu an k'o lajɛ mali bɛɛ wajulikɛlaw ka biro de sigilen tun tɛ yen donc n'i bɛ fɛn fɛn fɔ i k'a bɛɛ tɛntɛn k'a bɛɛ walawala wa an y'a sigi de bɛɛ kelenya badenya ala ɲɛ siranɲɛ ani jamana an mago b'an ka jamana de la wajulikɛlaw jɔyɔrɔ de ka bon jamana kɔnɔ kojugu a mɛ n'a fɔra ka bɔ ko bɛn tɛ wajulikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka taa dugawu di aw ma k'a fɔ k'a k'i dugawu kɛ jamana ye n'a y'o dugawu kɛ o dugawu bɛ kɛ dankan de o tɛ minɛ donc an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ka jamana kasɔrɔ an ka jamana ka gɛlɛn ne ma ni fɛn bɛɛ de ye mɔgɔ mɔgɔ ye dɔɔni kɛra i wajulikɛla n'i ma k'i ka jamana fɛ hali i ka arijinɛ kɔnɔ arijinɛ sɔrɔli peut-être de don parce que i tɛ ka kuma baganw fɛ i bɛ ka kuma adamadenw de fɛ donc an ka jamana de ka bon anw bolo fɔlɔ et puis n bɛ profiter an ka jamana faamaw an k'u dɛmɛ olu jɔyɔrɔ de ka bon mali silamɛya de la bi Kasimu basigi bɛ mali yɔrɔ caman ne b'a fɔ mali fan bɛɛ la kananen don dɛ mais tiɲɛ yɔrɔ bi alhamdulilayi anw yɛrɛ wajulikɛlaw fana y'o seere an y'o seere yɛrɛ parce que an bɛ kuma donc n'an nana tableau la an b'a fɔ an ye dugawu kɛ an ka tinidonnaw ye tinidonna fɛn bɛɛ bɛ mali kɔnɔ ala k'a bɛɛ kisi ala kɛ mali yɛrɛ ala k'a ja ka tɛmɛ nin kan tɔɔrɔ min b'a kɔnɔ ala k'a wuli k'a bɔ a kɔnɔ an bɛ u fana fo Kasimu u ye ko dɔ kɛ ɲinan vraiment an bɛ faamaw fo kuran kɛla 100% de ɲinan aha président kan k'o fɔ dɛ sunkalo nin kɔni kɔnɔna la gilasi bi ka min Kasimu an bɛ k'an ka dabileniw min an bɛ k'an ka jisiw min an bɛ an ka jamana faamaw fo parce que ko bɛna u ye kuran d'an ma bɛɛ y'o seere ye kuran bɛ mali fan bɛɛ sunkalo nin kɔni kɔnɔna la vraiment walahi na min kɛra an k'o fɔ fitiriwaleya man ɲi dɛ problème yɛrɛ de ma kɛ ɲinan sunkalo la minɛ ala k'i hɛrɛ k'an ye ni kumakan laban min bɛ yen i b'o tɛnkun na an bɛ sɔrɔ ka baara kun cɛ baara a banna inshallah an b'i fo k'i waleɲuman dɔn inshallah min ye Sayidati an b'a fana fo ala sɔnna ma ale ye Barike Kane an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn a nana kɛnɛ kɔnɔna a diyara ye an n'aw tɛna fama ɲɔgɔn ma n'ala sɔnna ma min ye baabu ni fɛn minnu bɛ yen ni labɛn minnu bɛ yen an na mɔgɔw labɔ kalama sabula i yɛrɛ timina ka di timina ka di san fila wuli ka jɔ i timina ka di i kan ka fo an b'i fo ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fo maa minnu kun sɔgɔlen nana k'u fana bɛɛ fo radio privé minnu sɔgɔlen nana ani bɔlɔlɔ siraw k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn sini sɔgɔma baabu bɛ daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 9 min ye Bubakari Kɔlɔn Samake ale n'a ka mɔgɔw bɛna ka na baabu kɛ midi wagati an anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baabu wɛrɛ la min ni fana tɛ kelen Falaye Keyita tun bɛ yan ani Keba Jalo ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye Seku Mariko n'u b'a wele Buguni Dangele association des prêcheurs du Mali o ɲɛma a n'a ka vice présidente n'o ye Barike Kane olu de tun b'an bolo bi su in na ala ka dugu ɲuman ala ka fajiri k'an garisigɛ